سورة آل عمران آية كما آية بيورن كلنا سورة آل عمران آية كما آية بيورن كلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان لنبي يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الحساب والجزاء وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمنا أدامنا آية من أبي آية بأهود كلي آية من دامنا نعد كنو أنو بدي بفين كلي فولون آية كما جاء من دبلا كتابه شرحه كننا وچمائے نی آیا ان کے بدری کلے آیا دے کسروت کلے ہیں بدری کلے نینتس کلے ہیں ہم بے تنبوفو ہم بافو کنی آیا بدری کلے میں آیا بے احودی کلے دلا اللہ بافے کافو مغو یانا ko sariyaye aye adamaden gwansan ñamariya min na aye nabi ñumaw fana ñamariya o de la nabi ñumaw yere taka giri ka teme anw taka fen do be anw bolo ala batu o be nabi ñumaw bolo ala soso de baara do be anw b'a kɛ ala b'anw sara la a be nabi ñumaw a b'o gɛlɛya k'a la de. nimbe kuma adamaden min bɛ jama nafolo de dun surtout kɛlɛ yɔrɔ la jama nafolo ni kɛlɛ kɛra mɔgɔ minnu bɛ gaɲɛ a kɛra kafiriw ye o a kɛra silamɛw ye o a bɛ dɔ ninnu ka minɛnw bɛɛ de minɛ o la ka taa tila o tɔgɔ ye ko ganima o ganima in mɔgɔw tun b'a sunɛ mɔgɔ dɔ tun bɛ o tun bɛ dɔ ta la o b'a bila o kaminɛnw kɔnɔ na i b'a miiri ko a n'a nana de ka sɔrɔ a n'a ma na ale ala kira ka hadisa sahalenw bɛ yen a b'a fɔ ni mɔgɔw kana ɲɔgɔn kunbɛ sini lahara ɲɔgɔnmɛ b'i kan na a bɛ kulɛ dɛ ubiyɛn misi b'i kan na a bɛ kulɛ ubiyɛn bɛgan b'i kan na a bɛ kumɛ i b'a fɔ ala kira nti dɛmɛ dɛ o ye hadisa dɛ
يرين لك وما كان لنبي أن يغل نبي نيوما سيمان دوتا جمان نفلو لك سرو مغتا كلا ولولو سنيدو أكورو يري سنيدو من ياتا جماعة تالا ودي بك سنيدو توي مبالا وفقو ولولو عليك جريني سنيدو يرولا parce que lahara ini mo kele nga nyon kumbe ka fon kan na folo babolo ani ni jama be ka nyon kumbe o tekele ala ko amman kan nabi nyuma ko ke parce que nabi nyuma ya walari kabonai nabi nyuma man ko ke kaya mo kan na folo ta ka dogo no o e ko ben nyuma nabi nyuma to ko chiade wala ko so mo ko sababu nuzuli ayai afora ya bunde ko so est-ce que ala kira ye pendo do dogo wa doko ko badri kaw ku ye abaya shamla arabu be bloki fi bloki min do ko do ko sanfe ko o dole tunay mo ya nyini ka dese o may mo do ko e bena sura ala kira re dia ata o ni aya injigino de ka tunga nga jigi badri kele de la amanka jigi ko ye fulana sahaba kabbo ma kala kira tuhuma ko ye fendo ta o tsika ke bebo famia ko sahaba tofu atew hakli re la kapala kira be fenta parce que ala kira aka kene kan jogo bo o bo adamaden kuna la kira ma ko te fena ko kitala kira deli foila na ta dima hanna kele ne babulo abadima tenya bo foino wala ayen ko be kuma sharia de la nabi nyuma siman ka fenta kele ken nafolo la kasoro amatla wa man yaqul ni mo mi ye fenta la har ni ten nabi nyuma ikra mo ya atibi ma ghalla yawm al qiyamah ibe iye min tale kema do ina bena keneka domi ni nafolo tibolo foi tibolo ne bena nay kabla ala je summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat ko fe mo ye bara ke lahara ala be ka bara dino إنما توفون أجوركم يوم القيامة أكسر بدوم الله رده على بكسر ديما الله وهم لا يظلمون رات موسيتو إكبار برا يومي أبديما إكبار برا جوي أبديما برا يوم كلا كبارا فوت بوالا على في برا جوما كلا كبارا فوت فراكا iye ala dogoya cogo ɲɛnamaya in kɔnɔ i y'a kɛ yɛrɛ de la adamaden si tɛ yen min ka hɛrɛ bɛ bonya n'a bɛ ala nafa o tɛ yen mɔgɔ tɛ yen ni min ka tɔɔrɔ bɛ bonya n'a bɛ ala tɔɔrɔ o tɛ yen o fanga tɛ adamaden na i tɛ se ka ala tɔɔrɔ i tɛ se ka ala nafa o tɛ yen hali ni ala ka jɔnya ye ale de b'aw nafa an tɛ sɛnɛ kɛ an tɛ taa journée ke dugu kono ka wuru fara ɲɔgɔn kan ko an ka masakɛ de ni an ka d'a ma ala ma ko dɔ la ala ma ko tɛ mɔgɔ si ka dɔn kelen o de kosɔn hadisi kudusi bɛ yen ko n'an bɛɛ dusukun kɛra ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an n'an bɛɛ dusukun kɛra mɔgɔ min ka adamaden bɛ nabila ibrahim alayhi salatu wassalam ala kira dusukun bɛ cogo min na n'an bɛ dusukun kɛra o cogo ye o tɛ foyi fara ala ka mara kan foyi a bɛ fɛn fara dusukuntigiw de ka dusukun kan ɲumanya kan n'an bɛ dusukun fana kɛra komi farawuna bɛ cogo min na adamaden bɛ jinɛ ni adamaden bɛ bɛɛ ka kɛ kafiri ye ma naqasa dhalika min mulki shay'an a tɛ foyi bɔ ala ka mara la تفويبو أكو إنما هي أعمالكم برمني أو لكباري أحصيها لكم نبجاتي أو دي ثم أوفيكم إياها وكوف ببك برديم فمن وجد خيرا فليحمد الله نمو من يحير سرو إكا على التمو ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه
ni mɔgɔ min ye hɛra fɛn wɛrɛ sɔrɔ ni hɛra tɛ kana mɔgɔ si jalaki ni yɛrɛ tɛ o la nin bɛ kuma adamaden minnu bɛ baara kɛ service baw la jamana ka service n'o ye ministre ni directeur de cabinet ni directeur de service ye ni minnu bɛ sonyani kɛ u kana miiri ko sonyani in bɛ kɛ ala kɔfɛ dɛ n'a ka di mɔgɔ min ye fɛn min ka di a sunya ka taa n'a ye walahi i bɛ taa sara lahara hali si ka t'o la i bɛ taa sara lahara fantanw de bɛ kungo kɔnɔ kolon t'u bolo kuran t'u bolo foyi t'u bolo faamaw bɛ taa lɛnpo minnu la san o san 400 500 500 o wariw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ko ka jamana développer n'a ye mɔgɔ kelen bɛ miliyɔn 500 miliyɔn 200 sisan o ye fɔlɔ dɛ sisan miliyariw de bɛ dun miliyariw de bɛ dun i bɛ taa kungo kɔnɔ dugu la minnu bɛ lɛnpo in bɔ depuis 4 heures 3 heures du matin muso bɛ taa jɔ aran de la u bɛ ji ɲini na foyi t'u bolo hali kolon t'u bolo hali kolon Mali ka gɛlɛ cogo min na jiko la chaleur Laginɛ filɛ sanji de bɛ jigin don o don Kɔrɔrɔ filɛ nin ye sanji de bɛ jigin don o don an bɛ chaleur min na a bɛ ɲɛ b'a la awa an musow sunkalo in kɔnɔna na ni tilegan in kɔnɔ u bɛ taa kungo kɔnɔ musow sɔrɔ sisan u sunnen u bɛ taa ji de ɲini ka na n'a ye parce que n'u mana n'a ye u tɛ se ka sɔrɔ fana sunakari u tɛ se ka tobi o kɔlɔnji ninnu kɔlɔnji nɔgɔlenw don n'u y'a sɔrɔ u bɛ na n'a ye ka fani de tigɛ ka cɛn tɛ n'i y'a tɛntɛn siɲɛ 100 n'i y'a bila jidaga kɔnɔna na e ka sigi lɛri fila ka taa lajɛ i b'a sɔrɔ bɔgɔ sigilen b'a duguma yɔrɔ la mɔgɔw b'o de dun mɔgɔ kelen bɛ yan bâtiment 5 6 b'a bolo ACI kɔnɔ miliyɔn 2 miliyɔn 3 a ka wari tɛ o de fɔtɔ ye nin ومن يقول يأتي بما غل يوم القيامة جمال نفلو مغمو ياتا ابن ناي علي كما دو جوين كما فو ألا اسكي ألا فين بيسك على بالي كاكالا هيدو دافوا فوي تسك على بالي كاكالا هيدو دافوا الله إلا هيدو من تاني والله أبا دافوا هر نيش كافري جمانا دو سلام جمانا كنا كنا كاري كافري جمانا ni kafiri ye u ka jamana nafolo dun a ka jamana den bɛ kafiri ye ala t'u to yen ala bɛ kiri ɲɔgɔn cɛ o parce que ala de ye dugutigi ye ale ye dugu bɛɛ ye dugutigi ye silama dugu dugutigi don kafiri dugu dugutigi don hali bɛɛ ka u ka dugutigi don ala kira ka hadisa bɛ ko hatta yuqada li shatil jalha min ashatil qarra ala bɛ tasara kɛ bɛga min gɛrɛn b'a la n'a ye bɛga min tɔɔrɔ gɛrɛn tara ala bɛ tasara k'o ni ɲɔgɔn cɛ la o la mɔgɔ min balima b'i bolo n'a bɛ baara kɛ faama baaraw la a y'a f'u ɲɛna dɛ ko wari ka dɔ b'a la koyi ka dɔ b'a la a ka dɔgɔya dɔɔnin parce que montan bɛɛ n'a ka kasobon don lahara i ye montan min don a kasobon tɛ dɛsɛ ala bolo koyi i ye wari wɔrɔ don yɔrɔ dɔ bɛ yen i kan ka dɔ ye i bɛ dɔ ye awa bɛɛ bɛ sara ka sɔrɔ a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ a bɛɛ sara fantan minnu ka nafolo don olu joli de kan ka fara lɛnpotigiw ka lɛnpo ka lahara ala b'a bɛɛ dɔn ala tɛ fɛn mɔ a lajɛ koyi a tɛ fɛn jateminɛ ka sigi papiye ta k'a jate o tɛ o a b'a dɔn mɔgɔ minnu ka lɛnpow dunna n'u sɛgɛnna san joli san 10 san 20 mali ka indépendance ta sisan san 60 ni kɔ taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ ka sɔrɔ mali lɛnpo n'i ye Sénégal la Guinée Côte d'Ivoire n'i y'olu bɛ lɛnpo fara ɲɔgɔn kan mali lɛnpo ka ca n'a ye wariba de bɛ sɔrɔ yan a bɛɛ b'a dɔn ko wariba de bɛ sɔrɔ denmisɛn minnu nalen sisan bɛɛ y'a faamuya ko wari bɛ yan bɛɛ y'a faamuya ko wari bɛ yan wari in bɛɛ tun bɛ du de an t'a fɔ hali sisan k'a fɔ a dunni jɔra koyi mais a bɛ se ka sɔrɔ dɔ bɔra a la o de ye nin ye man yaqulu ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ni mɔgɔ min ye fɛn suɲɛ jamana nafolo la i bɛ na n'a ye alikiyama don ala bɛ bɛɛ sara ka sɔrɔ a tɛ mɔgɔ si tɔɲɔ
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله هذا ما دين ينتور بارا يومنا فوق على كجسرو أني مؤمني على كدمي ترى الله هرا وليه كلا يوا تكلا تبع رضوان الله على هذا ما دين تتبو على كجيكو إبى تبو بارا يومنا ديكو وبي على كجدي أبيكم أبافو أفمن اتبع الأعمال الصالحة حتى رضي الله عنه مؤمن تقرأ بارا يومن كلا فعلنا نجاتي هل يستوي هو والذي يأتي يوم القيامة بسخط الله اسوتني مؤمن بارا يومن درونك فعلا جراي أتجي على كوكر سيمو شكره الله ala ya tigi pano koni mo nyuma de nyala e mo kanu abe jibril de wele abe bo jibril ne karsa kanu abe tofo ni tofo li sanu de ibo ne karsa kanu iba kanu abe jibril atigi kanu jibril be tak sangolo meleke be abe appel bila ala e karsa kanu aya kanu meleke be bi kanu abe kabulu di ma dugukolo la ni kuma fo dugukolo kono parce que ni ala ye mɔgɔ kanu a b'i protéger de i tɛ sira bila tugun i bɛ kuma fo mɔgɔw b'a fɔ tiɲɛ don nin ye tiɲɛ don o ye ala kanu taamasiyɛn de ye ni ala ye mɔgɔ min kanu o ye hɛrɛba de o de kosɔn ko afaman tabi'a ridwana Allah ni mɔgɔ min tugura baara ɲumanw kɔ fo ala jɛri ye كمان باء بسخط من الله أني مغني سجن الله هلكتا إني ألك دمي تارا ولي كلني وما واه جهنم الله بيورو فناي ما واي أدم دين ببلي كتي إي كالفيرو منال نيكو غريرا ودي ما واي أدم دين من كالفيرو كرا تسمي ويرو نماي يرو يما وبئس المصير لبانكو يورو جبو ودي كيرا تسمعون ترى جهنم أكون هم درجات عند الله المدن بكاتيجوري de lahara barakelaw boni bagado ko akambe joni ma kafiru wa islama wa do ko kafiru do ko islama do kafiru be tekelenye kafiru do ka kafiriya ka juguni kafiru do islama betekelanye islama do ka islamiyya kafsan islama do ala kan be ambe de parce que ala ko aya warla wa li kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun akam ban be de adama dembe be ka category be wallahu basirun bima ya'malun ambe barake ala nya bara ni ala ko nyaabe ni na waye babali waye ni sodiya fana de barake la nyuma nyaabi ka baralo ibi ni sodiya bara jugo kala nyaabi ka baralo ikanga ni sobwale parce que akorote ko nyaaba lawo ba sabe ki sarade kuma en koro bina sabe ki sara ibe sara laqad manna Allahu ala al-mu'minin ala nemake mu'mini be إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم ما من أيتشيرين شكابو أنير لا أنير جونغو أرابو دوا كوبي أدم دونغو أرابو دو بسغاني أرابو دو كما كلينكا ألا كما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومي ما تشيرين سيتي فنباشي أكامو كما كان donc arabudo wa do be se ka fo arabudo aka mo folo yude kube min jinsihi insan ma arsalna laqad manna Allah lil mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim kabo aw yarala mu'minu arabu santoy mumini be abela Allah kala ka hadisa be ko al ilmu yamani wal hikma yamaniya doni yamani de hikma yamani
bebene baka koye Afghanistan jamanaw de o ye farisi yamani ni yende بلا سلمان الفارسي كجمانا العلم يماني والحكمة يمانية لكن أقول سلمان الفارسي لو كان الإيمان في سوريا لناله رجل من هؤلاء نيني من يده سوريا لا لولو جاندو لولو بدي تقول سوريا لكن أقول نيني من يده نيجي كم بقول باسو أكمل بجونما سلمان الفارسي وبايرك هو مؤمنيا ويا تلاقو على كراب شيكابو أدم الدولة لأنه لو جعلناه ملكا لقضي الأمر نلا تنين ملكة شاما كوتم بباكوي ملكة تهينانا كوي يبقى توچيكو وبابي كويشي aye adamadenci amma pasigi min ban toro aba toro min ban dimi aba dimi abando wambado bude kay ayaci kana an dema bude ko so qalu lawla nuzila alayhi malak alako lawla unzila alayhi malak alako law anzalna malakan laqudiya al-amr ni malakatu jina kotume bangoy كتمه حر على كلا يرد من مغوقر وقت دولا لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم أو ببرس من النار النبلو أسرق وبناكوي تلما سجنا هذا ما ديهم بلو كسجى كسياد دانا كتمنا على كلا تشيكابو هذا ما ديهم ديما بعث فيهم رسولا من أنفسهم يعني من بني جنسه أفا نعو وي أدم الدولة يتلو عليهم آياتي أبي ألك شريعو كلا أنك أنبالنا ويزكيهم أبي أدم الدولة سنيا كبو بلي بطولا كأدم الدولة سنيا كدو فروكا لمنيك rakira nale aye kaba faren soro boli de la aye maganda ile domina dona kaba kono aye nabiyullah ibrahim ani nabiyullah ismaila desen soro e o be boli so akon subhanallah nun te boli so na e koy aya be bokata be fili kene boli keme sabani ko de tumbe kaba kono ya peti kabe fili kaboy kayoro seniya kabo bolilla wa yuallimuhum alkitaba wal hikma ala kirabe na bankala kitabu ani sunala kodun anganga kemje lakira ka kuma kambe ko al mu'min kayusun fatan mu'mini ye mogol ke gumande kayis wa fatan o be kelen mu'mini wode يعلمنا الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين النصر يتم في لك كرو لكن ربنا وقت منا هذا ما دون تفويدو يتفويدو يبد لوبي كي باكو سي فويته ولا يبد مروكي كمغوسو تريبيناليتي فويته من يوم فادرو فويته ني مو مي مي فابانا شريعتي فويته أنتم بي على شفا حفرة من النار بتسمى الدائرة دلا ni mo mi pro daro betatasuma kono fala kiranana kambe kisi kabol awalamma asabatukum musiba yeni kala awalamma asabatukum musiba ha akan qarak
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا تمامنا بلاو يا أسرو أي بلاو من يغن نفافلا سرو كاكرو أما على بركة أقول كو أن هذا نيا سرو تقول نتكما مؤمن بكما من فوق den dirima ituntaro ko dembela adara anana domine yala fo katano kada nala wo demunila ikangala tanodo ngode horonya islamiyya tare horonya yode parce que demin dirima itado abora rojuma itado ore koso ana sabru mali ba afarlembe musumu ni musumu mawi adin tumba bolo dem mankene Abu Talaha ache atumbeta sofo sali ala kira kas misri de kono abe toyi ana ala kira be baroke wakati dola abe sayi kata kasokono dem makene atara dem bana muslimi no yi ana sabai ama chibla cheba kafo dem bana ay dem ko ka kasange kabila kerala ayre tarako kasenia ka yere wusu karasi Abu Talaha nale ay dumuni bo Abu Talaha ay dumuni ke atarasi Abu Talaha kere aba faris to sidoni doni aba nyina be ko ka fonyo yake to den sudale yi ka fonyo yake ko bane ako Abu Talaha ni be nyini kawo ni mo ka kalifa be bolo ka sokono nana ka sokono ya na kwanye ni kalifa ila adama ambetana ibse sankanga bawa ako ayi ante ba ako tumana ide abila alaka minan kono ide sarako Abu Talaha ko iyento e fonye nyere no tumamina de ibana fonya na konden sara adimina katala ala kira ko arrastumul layla ay ka fonyo nya ke suinawa ako
anyake ala kira ko barakallahu fikum ala kado abe min be sura konana ado e kono soro kono wolola cemani kadi koroke anasima katamuru kiso faraka tanindi ala kirama aka kan sogo ka ke dumuni folo min be ke ada kono ala kira daji ka kola ala kira tamuru nyimi fo ka ke de ka den kan sogo nay ala kira ya den toda ko abdullah ni den ke kononto de wolo abe qur'an drislay den ke kononto abe qur'an drislay ko so ni balawu so itunye soro kana nyina heray ko koy ni barkada balawu yorola abe hera nani hera wore min kapsani hera folo yi meni nyina noko ate foy igiri foy la fo dusukasi yibi dusube kasi daro qul huwa min inda anfusikum afunya na perdi ni nyawsoro orede yake ala tede ala ma perdi koy mo bi woro la de sara o bolo uhudi mo bi woro la de sara samu badri kam mo bi woro la tege sira ko fe kananu e marina abena na wori sarawi aw kanga nani juguta kanyi si alama amman ko kede asabatkum musiba soro qad asabtu mislaiha antum ya nyugo soro salu mi aba fo anna haza ni ya soro chokode mako ala ko ni kam ni manka fo koy ala ko huwa min indi anfusikum balaw ni nyaw soro abora wirella inna allaha ala kulli shay'in qadir ala bisafin balajale kadama de kitu ala munina ala bi jidide la in shakartum la azidannakum tanki bi ala tanu ibe jidide kadama de be heray nafulo hera min de men nafulo te herayo nafulo be o e balawde adamaden be yebole be nafulo de fe adamaden hera be adamaden duskunde la ata poskono adamaden hera soro do duskunde ba santi posita santi duskunde ba santi wama asabakum يوم التقى الجمعان جمع فلان يغنكم بأهدي دومنا يوصروا فبإذن الله على ده سننايك هذا نمركم هو سارك الله تكلم على ده سناكك وليعلم المؤمنين ساين كوفي بلوين كوفي على يكي كوركي كمؤمنون دو جوني مؤمنين ne a faw ñanan ko ala ka doni e flade doni koroma be ala bado doni waqi'i be ni be kesisa o doni be ala kambode ba benin kawla pour que awbe réaction min ke ala kaw ke sere wala ko jugu do yisoro isaballa ala ba sebe ko asaballa ko jugu do yisoro yakini la yijawla ala ba asbe ka fo ajare wala ko sonyare malen banana ala be meleke fula de sigi kerefe oni ka meleke fula joy te kala yede lu be sigi ki ka kuma kawde la jedro bana foli kala lu bada karsa ini che bi kawsa wa alhamdulillah bi kawsa be min bolo tete jugula koy ni ka kuma kanyi ala ba meleke koy aya sabe ni na kenera ne ba fari kolo sanle julisan nasara ay ke sere betanay aljene kono waye mo mi ni ibanana mo ko ni fo kar saybe cugo di wafo ay tete jugo da koy tete jugo kono koy
bi ala de bolo alhamdulillah ala masami abe hine bi kawsa menuna na ba bogore nta ba femina docteur we kuma be fonyana masaka fem pa hatta silente kaliba miru kwa ile docteur de se ka kesi docteur tse ka mo kesi ko docteur de sa kadakasa ka docteur bulu zutola ni mo min kero yi ibesa kasuro i discuter ala sa i discuter ala sa ala mademi ni sa dona ibolo ikile be bolo sokona na sa wallahi ni discuter ala ko foni te foye ko ala fembe ala bolo sabe yoro nyini kabo ebe yoro nyini kabo fo ti soro hakilla kana yere sebo ibiti yere ni sama bichi abichi parce que jigi yoro tuntela jigi tila jigi yatila meni jigi ya de la fo ti soro demi se fitini aflo nya gen abolito tara afana na tara jo afa kerefe mo be sama wa mo ti sama ni mo mi yi jigi ki ala yire ko chode fen jugu siti soro parce que bi ala kerefe ni bi ala kerefe ala kira mo fo abubakar siddiq o be gari hira ko no wakati mina abubakar siddiq ko ala kira nu son korla la jedro o banye ko ala kira ko ya ababakar ma dannuka bisnini allah salisuhuma ega miriya façon jumande mogo fula mini ala be jogon fe kuma in koroye munde est-ce que ala bewa o se ka ala yiwa ayi se ka ala yi mogo mun mini ala be jogon fe o fana teye an teye koy parce que ana ala be jogon fe nabi lay musa ya fa kam ko nyana kuma min o jora jidala nya be farawna naka armen na tora ko inna la mudrakun o bena soro harnan tuma bo dugono nabillahi musa kuma in gusiya ko kalla inna ma'iya rabbi ayni kuma to sa ala ba no feew sayahdin abe sirayra nasisa ande kisi chogo min o kisra o makis abe kisra wal ya'lam alladhina nafaqu ala fagani ke islamo kal uhudi kelela kamumunu do pour que kamumunu do ani kamunafiku do ko ko so mumini be sinogora muminu be sigilende be sinola munafiqu sigilende ahammatuhum wa anfusuhum yadunnuna billahi ghayra alhaqi dana aljahili musigilende bebe hamini yere modo kana ngolo tiade parce que munu yemu munu wulu su besu no la وقيل وليعلم الذين نافقوا بركي أكام منافقون وقيل لهم وكم منافقون تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا أين كلك أنك كلك على كسرلا وبي أين أنك نونينك مرينا سافة ناتسلمي هر ناتسلمي كاكا دمايا دفا ويواجب داوكا كوي ويوكما فينا سني كلك دامنا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم وكو أي أون تكلدو نانتم بكلدو أم بتوكو ويوكما يفو سابوتاج دلا parce que anni ala kira benala kwanga keleke marina dubu kono de ni ala kira e demission de ga kuma mun ka teme kana kuma kono ya on be sayi kata on tekele hum lil kufr yawma idin aqrabu minhum lil iman ulu odo uni kafiri ka sur kateme limaniya munafiki e kafiri de kafiri e category nani de munafiki de Allah bay ajuguma e munafiki de munafiki ka juguni kafiri façon be kajuguna be yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim وبمن فودالا أنا مين بدو سكونا وتكلم وين منافق كتاماسين
لكنكو آية المنافق ثلاث منافق كتماشيه سبب إذا حدث كذب نبي برولا بقولتك وإذا وعد أخلف نا الله دوتا أتاك وإذا اؤتمن خان نيه كلفا داما بي جانفا نيه بو سلامو جوغولا بي اسكي بي موينة ما سرو سلاما جا بلباري بني جوغولا سنوي نيكا وردا ما بار أبي الله دوتا أبي ني بورا يا بي مني والله ibi taa mɔgɔ dɔ fɛ k'a fɔ a ɲɛna karisa nin de bɛ na dɛ nin de bɛ na dɛ ni bɔra a fɛ a bɛ a b'a fɔ taa i kana tɛnɛn dɔw na n bɛ wari di ma ni bɔra a bɛ ɲɛni dɛ a bɛ sigi bila tagama segi la kalo kɛlɛ ka sɔrɔ a ma ŋaniya yɛrɛ sigi yɛrɛ a ŋaniya yɛrɛ t'a la hada ayatul munafiq n'a bɛ baro la a bɛ nkalon dɔ tigɛ tɛ foyi fɔ ni nkalon tɛ o ye munafigiya taamasiyɛn de الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا نسيرا وكوب الموية ومتكلة ورلا وكوب الموية لو أطاعونا ما قتلوا وسراي أمسرو نوتوس فرلاوكا أم مسون كتاو نوتو متى يسيوتو بساوا ويوكم عليكم مغسطني فوني منافقين منافقين درو دبني فو لكن لك أرمي فادن تبالا تو منافقين ودوبي على كرابودو أيو تقولكو أبو حذافة يانا أبو حذافة أيو تقولكو يانا دوبي لا تعلمهم نحن نعلمهم على كراتودو على يريبودو من أوليك لكرا فدي حدي كرا بروتولي كادا مديرا كايرا نيونا كوني تجاني تمومنين منافقين wole ko so mo nale kabo wudi kele la kala dugu ko nana mo ko be sababu segina akeri bolo ukapande wallahi abikum ukapa ñu be na yoro mina mo bula ji antu ben leje mo ko ma jaamu na fegido dugu degu na bolo kaddu dugu degu bolo alako qul fadra'u ana anfusukum al-maut sana kafo abal maut tugaw ko pour que o kanasa ayre kasa ya nyuni ka baw sam mun ko ni sara ko ye ererike aw ye bina sa ay jijas akana sa de parce que aw tena takele ke yorola atena tama yorola abe to kaso ko nana ya naw be sa na te sa ay si ko la adama de fuiti ni tesa mo site mo mi tesa saya fana silente tamala asilente kelela asilente koroyala asilente demisayala demisay fizini abesa ka fana bato ni saya tunye koroye aletun tesa ayo ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. علي أننا كما دفعوا مغنيانا يا كما ni mɔgɔ min ma faamuya a bɛ se ka ɲagami bolo ka sɔrɔ kuma jɛlen don mumini ka da limanaya n'a ye ka fɔ tiɲɛ don a bɛ kɛ o de ye ala ko wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwatan mɔgɔ minnu sara jihadu la a kana jate k'u ye su ye koyi su tɛ koyi bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun u balolen don mais u balolen bɛ yɔrɔ jumɛn na 'inda rabbihim ala ka yɔrɔ la o balo ani an ka balo ye o tɛ kelen ye anw ka balo ye farikolo ka yɛrɛ de hadamaden farikolo ka yɛrɛ o de kosɔn ni farikolo bɛ yɛrɛ an b'a dɔn ka fɔ a balolen don ala ka yɔrɔ la jihadukɛlaw mɔgɔ minnu sara jihadu la olu ni bɛ kɔnɔ de la kɔnɔ a bɛ ala b'a dɔn kɔnɔ dɔ de la a bɛ pan n'a ye alijɛnɛ kɔnɔ a bɛ tugu yan fɛ yatana'am a bɛ nɛɛma ta yɔrɔ min ka d'a ye o de kosɔn ala ko aw kana jateminɛ komi su don ko su tɛ koyi bal ahya u balolen don 'inda rabbihim yurzaqun u bɛ ala ka yɔrɔ la awa u b'u garijɛgɛ ka dumuni d'u ma o ye haya albarzakhiya de ɲɛnamaya min bɛ dunan ɲɛnamaya ni lahara sigi ɲɛ min b'u cɛmancɛ la o de ye hayatul barzakhiya adamaden ni sara sani kiiri ka kɛ i bɛ se ka sika ka fɔ i ye mɔgɔ ɲɛnama ye ubiyɛn i ye mɔgɔ jugu ye n'i bɛ ɲɛnamaya min na o ɲɛnamaya ni lahara ɲɛnamaya tɛ sira kelen na o ɲɛnamaya in ye ɲɛnamaya wɛrɛ de min hadamaden n'i ye mɔgɔ ɲuman ye i bɛ sara sɔrɔ a la i bɛ nisɔndiya sɔrɔ a la hali n'a sɔrɔ i sirannen don résultat définitif ma bɔ mais i bɛ sara sɔrɔ a la n'i ye mɔgɔ jugu fana ye i b'a dɔn k'a fɔ i ye mɔgɔ jugu ye tɔɔrɔ min bɛ o ni lahara tɔɔrɔ tɛ kelen dɛ ala y'o fɔ ko annaru yu'raduna alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab sɔgɔma ni wula fɛ u tun bɛ jangata min na o ye hayatul barzakhiya ka jangata dɛ mais ni kiiri kɛra don min na o jangata bɛ yen o ni nin tɛ kelen ye farihina bima atahumullahu min fadli u bɛ nisɔndiya ala ye min d'u ma ka bɔ ala ka fasamanciya la ala ka fasamanciya ka bɔ a bɛ min d'u ma wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim mɔgɔ minnu tora ɲɛnamaya la u ma sa u bɛ nisɔndiya n'olu ye ka fɔ ala khawfun alayhim wala hum yahzanun siran t'u kan o de kosɔn kunun ko adamaden si tɛ sa n'i bɛ nata ka na ɲɛnamaya kɔnɔ fo ni mɔgɔ min sara jihadu la mɔgɔ min sara jihadu la ale bɛ nata a kana ɲɛnamaya kɔnɔ ka don jihadu wɛrɛ la u k'a faga a ka segin ka na u k'a faga a ka segin ka na u k'a faga parce que sara min bɛ d'a ma a tɛ di mɔgɔ ma koyi ale y'a yɛrɛ bɛɛ de fɛɛrɛ ala ma a yɛrɛ kuturu an ma se ka an pɔsi wari fɛɛrɛ ala ma wari min b'an pɔsi kɔnɔ an ma se ka fɛɛrɛ ala ma ni dunuya yɛrɛ kun bɛɛ de fɛɛrɛ ala ma
ere kumpe awo bere fere alam yastabshiruna bi ni'matin min Allah ubeni miswasani ala kan nemai wa fadlin ni ala ka fasamance wa anna Allah la yudi'u ajra al mu'minin uba adon ko ja ala ate mu'mini ka baraji ciya bada anye sege minge kele kono anye sege miye nimbo yorola andana sarami soro seray sege inka duga koro toro lay sarabare dam kasoro saya kelenya koy saya kelendo ikhtalafat al asbab wal maut wahid sababu tekelenya me saya kelende koy adama den dale aka dilan sanfe na nimbe bo o ye ikhtinaqu de abe toro mi ye dantala yakhtaniq fembere betigala aba miru ko sangolo ni dukolo le sigile ya sabe sisa boratala bosiri ka gi yoro do la ka o yoro tige ki kiri iti yere kalama ibe lafiya ini be bo ko so ta foy kalama mais ni bi yere kalama mo munum be tlefla tlesbat le nani kalo gele bu bake ni mbola o ye jangata dande koy o ye segenda a miniti duru ye duna wuli le bolo الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح مؤمني ألاني ألك رجابي سجنكو توروكو ألك لكو أنغتا حمراء الأسد سنين بي أنغتا نندوينا نيشيبلا أني منو يكلك بي كوكا مكوني أمنا كلي ورقه be alakira jabi mogo keme woro ni mogo bisaba abe bora alakira no abe do nu balmo tumbe nu segeno bu bamude burki alakira ka woni kay akana jabi alakira ko mogo sikana nan no fe fo mogo mun tumbe kele la kono ulu gonsa an gonsa de betay للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم من نما ياكو كونو كسر علي على كبرجي باربوي أيكما كيف ميكون على كبرجي با نينكو سرابا باويه أبي مولي أبي جل ميري أبي نميلون كبر داما أبي جل داما أبي نميلار كبر داما no tabolo milar kele tabolo milon tanko ni biseka sorabolo o yadama denka kuma kande ni ala ko sarababe ibo jate bila chokoti bo sito jate ni ala ko sarabiye o wasara na ko sarabade biye ini sodia de o ye sarabade sara yere do sarami ni dona konana o yi karuwa yo mu damila lende ibeke wade isgele ni ka sokol fembe bi bolo barakede umbe ni barake de nun teme to yi ba ko mi lolodo me ube barake minye o chekanye katemuluka siye keme be barake emiye o chekanye katemuluka alladhina qala lahum an-nas mu'minun ni mu'kuye inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum mo farla nyogonka akanata de alakira ye ci bila mo ma ku kata setane ya yere ke chokoroba do ko atoy Nuaym ibn Mas'ud woni nana kana do mo kurba uka sokonna na akanata de ayre baro au ka sokre fe ya wi minda ukaya na utara kuma kono ubawo situno ko akanata de men kuma kay ma foy fara mu'minu ka إلا إيمانا وتثبيتا أي دفر كلمة ياكا كسبتي وقالوا فزادهم إيمانا كما كي يجري لمن يدلا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل وكو ألا بوسا جيجي سيمبيورو يمي ألا دي أنت سرب وشي ألا كلا لما فو أنغبوا أمبكتا ساي أمبتا ساي أمبتا لا كلا نفر صلى الله عليه وسلم ala kira kanu ye ninde ala kira kanu te
ka don ka concert organiser ka wajulu kenu organiser wari ɲini kama i bɛ wari mina mɔgɔ la k'i bɛ ala kira fɛ o tɛ ala kira kanu ye dɛ ala kira kanu ye baara de kuma tɛ i bɛ baara de k'i ka so kɔnɔ k'i ka denbaya changer k'i denw dilan ka i sigiɲɔgɔnw dilan i yɛrɛ ka kɛ misala ye mɔgɔw ɲɛna o de ye ala kira kanu ye ala kira kanu tɛ kuma ka ɲɛ koyi komi Bamakɔ sunamɔgɔw b'a miiri cogo min na ko sunna ye bɔnbɔnsibila fugola jɛma duloki jɛma n'i y'o dɔn dɔrɔn Bamakɔ i ye sunamɔgɔ dɛ k'a sɔrɔ o ye nkalon de ye walahi o ye nkalon de tɛ sunna ye koyi bɔnbɔnsi n'i y'a bila i bɛ baraji de sɔrɔ la mais Fidel Castro bɔnbɔnsi man bon ni ne ta ye wa Ablaye a ma bon n'a ye a ka bon n'a ye est-ce que a fana ye sunamɔgɔ de ye wa sunamɔgɔ tɛ bɔnbɔnsi tɛ mɔgɔ kɛ sunamɔgɔ ye koyi sunamɔgɔya ye miiri de ye baara tɛ o sunamɔgɔya miiri don n'a miiri sabatila i kunna o de b'i kɛ sunamɔgɔ ye sinon i bɛ mɔgɔ 100 sɔrɔ bi u bɛ suna baara kɛ min ka bɔ an bolo yan n'o ye tɛgɛminɛ ye k'i bolo minɛ i bɛ situ sɔrɔ u b'u bolo minɛ o sit a siya u b'u bolo minɛ o i bɛ siya sɔrɔ u b'u bolo minɛ k'a sɔrɔ silamɛya daminɛ tuma fɛn wɛrɛ tɛ yen ni suna ni siya tɛ koyi o dɔrɔn de tun bɛ yen Khawariju ni Mu'tazilaw olu bɛɛ ninnu ka bolofaraw dɛ taabolo faraw do mɔgɔ minnu ni ala y'u jarabi parce que ala wallahi ni adamaden ma baara kɛ ni ala ye i selen ko plafond na dɛ i bɛ perdu yen dɛ n'i b'i jogo dilan yɔrɔ la sitana bɛ se ka dɛsɛ la i b'i jogo dilan ka ban pewu i tun bɛ taa baara la i tɛ taa baara la i tun bɛ taa gɛrɛw na i tɛ taa gɛrɛ na i tun bɛ munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna na ka baara jugu kɛ i b'a bɛɛ bila i tun tɛ taa misiri sali la i bɛ taa misiri sali i tun tɛ sun i bɛ sun i tun tɛ fara mɔgɔ ɲumanw kan i bɛ fara mɔgɔ ɲumanw kan n'o bɛɛ banna tuma min na sitana bɛna jugu i ye portuba bɛ yen dɛ o waati la e yɛrɛ bɛ jɔ k'a fɔ ne kɔni ne ye mɔgɔ ɲuman de bi ne kɔni n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyani kɛ n tɛ dulɔ min n bɛ sali n bɛ sun n bɛ n ka faniw lajɛ ni mɔgɔ ɲumanw bɛ taga ɲɔgɔn fɛ o de ye janfa daminɛtɔ ye i kunna o ye janfa daminɛtɔ ye i kunna dɛ a b'i janfa k'i janfa fo i ka kafa ka i yɛrɛ lajɛ sisan ko ne ɲɔgɔn silamɛ yɛrɛ tɛ Bamakɔ kɔnɔ i b'a daminɛ i bɛ karamɔgɔ nani karisa ye munafiki de karisa ye munafiki de karisa bɛ komi denmisɛnnin bɛ baara min na dugu kɔnɔ yan bi kalalen tɛ a tɛ fɛn dɔn a bɛ sigi ka karamɔgɔ bɛɛ nani ale yɛrɛ bolo ale ye wasala khalas lal qimma ale sera plafond na koyi n'i y'a ɲininka kam surutu sala sali condition ye joli ye wallahi la yarif a t'a dɔn wallahi mais n'i ko i bɛ e ka karamɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ a b'a fɔ an tɛ sali nin kɔ koyi nin tɛ silamɛ ye koyi nin tɛ silamɛ ye koyi an tɛ sali nin kɔ nin tɛ silamɛ o de ye fitina ye fitinaba fitina min ni adamaden n'i m'i yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ to a la i bɛ to a la mɔgɔ minnu qala lahumu nnas inna nnasa qad jama'u lakum mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan de a kana taa dɛ fakhshawhum a ye siraw ɲɛ n'aw taara u b'aw situnu dɛ fazadahum imanan nin ye dɔ fara u ka limaniya kan wa qalu hasbuna allah u ko anw jigi bɛ ala de kan ala b'anw wasa wa ni'mal wakil mɔgɔ si tɛ nin fɔ n'i tɛ mumini ye danaya b'i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ danaya a b'i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم السوء وتارا كسغي كنا وني فسمانشير نانا فو مصر دوكو تارا دوين حمراء الأسد وتارا سر السوق به قريش يعني كو على كلا بنا دروبول لكذا وتارا بلا سوق كوري كساني فريق
mina munun te soro marina dugu kono primina o ya soro dasula ye ku ka waru bla kono kasa raja'u qalabu bi fadli min Allah oni ala ka fasaman chama de nana lam yamsasuhum su ko jugu simu soro wattaba'u ridwan Allah we barake barami nyubla ala ka je kofe no ye ka ala kira jabi ala kira ko aina utara ni ala kira ko ninke akere akanyana mayana abane kofe be kele parce que ala kira kanyana mayana ka bani be abede kele mais akanyana mayana tumbe kuma munufo o bambolo ya kitabu min jiginaka kitabu mbambolo ya wallahu dhu fadlin azim alay masamiye fasamanchiya bade be alay nimbe kera ala kira tarani nunu ye munde koso ku haklisi parce que wudi kele ko fe degun kera mogo do ka dugu kono de mogo deguna aw de kera sabu ye nimbalaw yan soro hannu ma fo ku dala abedo nyela ala kira kasagi ka fo o jama be kata ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si t'u la ndimine bɛ min kɔrɔ o ye hɛrɛba de ni ye minnu ɲamariya k'u ka jɔ yɔrɔ min na n'u ye sɔsɔ ala kira ma fɔ aw minnu ɲaw ɲamariya ko aw kana wuli yan na n'aw wulila yen aw kana n'a nɔfɛ tugun dɛ aw ka to yan a m'o fɔ dɛ a ko a bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ o ye hɛrɛba de k'u hakili sigi k'a fɔ ko in ye ala ka latigɛ de إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياء من تنبكم في الشيطان أبا أسرى أكوليوه يخوفكم أولياء نانو الشيطان تمغو بغا كي كنا سي أكولي يرولا مي أبا أولي بغا أتمغو بغا كي أكنا سي أكمغو أتاكمغو بغا أبي أرمدون دي بغا كي أكنا سي أكمغو aya koroye yukhawifukum awliyaahu mamadu ya famia ha akoroyo de yukhawifukum awliya abaw baga akana saka waliyuma me ataka walu baga aleka baraka dewndi be kuma kono be yorobe innahu yarakum wa huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu abe yororo setane kam ko nyabala ube tamono فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين على كوا كنا سروني أي سرني ناصر أي مؤمنين كنا أكنا سر الشيطان كمغوي أي سرني على ده بودا نيمبسرو كوينا ني على بادو أبي بو شو منا على بادو أمينا ناصرنا عليه سر بنويا وبلو أبي بو كمي مينكرا ولوي سيسا وترى كنا فوي مسرو au contraire on a tourné en marchandise de marchandise de kana fere du wona na ka fen sura ayo ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لآية نبكما كو ألا كافريو إكرا كافريو إكرا منافقيو إتفوي تورا لالا إكا كافريا بوينا چوكو چوكو إتفوي تورا لالا إكا بارا إياكي يرده ni dun ye munafiki ye i ye baara baara kɛ i b'a kɛ yɛrɛ de la i t'a kɛ ala la mɔgɔ minnu ye ala ye tan di mɔgɔ minnu fana ma ɲɛnamaya in kɔnɔ n'u b'u sago kɛ u kana miiri ko ye hɛrɛ u bolo dɛ ayi o ye bɔnɛ de parce que adamaden ɲuman ye min si janyana a ka baara ɲana o de ye adamaden ɲuman ye adamaden jugu ye mɔgɔ min si janyana a ka baaraw ka jugu o ye mɔgɔ jugu de n'ala ye si d'i ma ka i yɛlɛmɛ i tɛ baara ɲuman kɛ don o don u bɛ dɔ sɛbɛn i ka gafe kɔnɔ ko a ye nin fana kɛ dɛ a ye nin fana kɛ dɛ o ye kojugu de dɛ a ko alakira ye ko wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr minnu bɛ ɲɔgɔn dan na kafiriya baara la u kana i dusu kasi sa u kana dusu kasi mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dan na ka sow jɔ k'u kɛ hôteliw ye k'u kɛ jɛnɛya kɛyɔrɔw ye mɔgɔw cɛmancɛ la ɲɔgɔn dan bɔ de la jɛnɛya kɛyɔrɔ ɲa b'a la a ɲa b'a la an ka dugu kɔnɔ an ka kin kɔnɔna na silamɛw de t'aw dɔ kɔ dɛ so ninnu ye silamɛw de ta ye a so 80% silamɛw de ta don a b'a dɔn mun kosɔn u b'a d'u ma parce que ni locataire y'a ta mɔgɔ min n'a ka denbaya bɛ sigi a la kɔnɔ n'a ko 40,000 jɛnɛyakɛla ninnu bɛna ta 100,000 ni ko de u b'a d'u ma k'a sɔrɔ a tigi bɛ misiri de kɔnɔ koyi a bɛ misiri kɔnɔ a bɛ sali misiri kɔnɔ a b'a miiri ko ala ɲɛ t'a la a ka baara yi a b'a dɔrɔn de tɔɔrɔ a bɛ mun de tɔɔrɔ aw na foyi a tɛ foyi tɔɔrɔ aw na mais a ka jija a kana sa dɛ a ka to yan o de ka ɲi a ka fɛɛrɛ bɛ cogo la dɛ wari ba b'a bolo ni wari b'i bolo i tɛ saya i tɛ ɲɛnamaya caman sa i bɛ ɲɛnamaya caman sa n'a ye i bɛ to ɲɛnamaya kɔnɔ ala ko wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr minnu bɛ ɲɔgɔn dan na kafiriya baara la olu kan'i dusu kasi muhamadu innahum lan yadurru llaha shay'an u tɛ foyi tɔɔrɔ ala la u tɛ foyi tɔɔrɔ muminu fana la foyi lan yadurrukum illa adan u tɛ foyi tɔɔrɔ na ni dusu kasi tɛ an dusu bɛ kaso kɔrɔ dɔrɔn sinon o tɛ foyi tɔɔrɔ la u ka baara jugu in a tɛ kɔlɛ aw na a bɛ kɔlɛ u yɛrɛ de la a tɛ fɛn kɛ aw na yuridu llahu alla yaj'ala lahum haddan fil akhirah ala ko ne b'a fɛ ninnu kana fɛn dɔ sɔrɔ lahara koyi o de kosɔn n b'u to yen ka moyen d'u ma u bɛ ɲɔgɔn dan kɛ ala sɔsɔ la dɔnnibagaw ko mɔgɔ o mɔgɔ ni ala b'a fɛ a tɛ ala sɔsɔ n'i ye mɔgɔ ye a bɛ ala sɔsɔ dɔrɔn ala t'a fɛ dɛ ni ala t'i fɛ a b'i to i b'a sɔsɔ o de ye nin ye mahamadu kana dusu kasi koyi i kana dusu kasi o kɔrɔ i y'a faamuya ala bɛ min ɲini o de ye yuridu llahu an la yaj'ala lahum haddan fil akhirah ala b'a fɛ de fɛn kana sɔrɔ bɔrɔ lahara foyi walahum adhabun azim jangata b'u ye min ka bon jangata belebeleba ni aya in bɛ kuma kafiriw de kan kafiri minnu bɛ
وكان نفلو organiser كاسلامية كله كجوجو كله كجوجو يدمه نوبة جودو فانتان جمانا لا وبنا نوكا كونديسيون دي مسوكنا ساليجي سوكنا كي 20 sur 15 يري اي 10 sur 10 لا pour que adama de ka fara fara ñokona anka seka ambu kelen faka sogo bina ambu ko choy maliya wori chama de tanya duya ubena ni woru ye abedi anga famo maubadu ube sharia juguta ko jimana de ko ke ñondan bodela ibita warta ana condition ka fede bena ubetana yi assemblée la ka député usa warije ka duma député sitata munu nya yeli ka ke député atutu nyini ngade ale makotula na ni ganyana mali kono fengo fela I ganyana domina munu yi ganya ino farla nyono I makotulu bolotu ibi sagode ke ويكافرون ألكو إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان معون فنا يكافر يد السنين لمن يكلمون يدي ككافرة ويجوي المنافقون منافقين بكافر يسا كلمن يفعل نتفوين فنسا إنا معكم إنما نحن مستهزئون أو نودي كلام يقول أم بيرن نونا ألكو لن يضر الله شيئا أفنا تفوتور على الله ولهم عذاب أليم جنغتابولي من بطورو لا هرا وين منافقوية ننفلا كافرية منافقية أتفوي تورا إكا كمؤمني أبيد نفاجنا ما يكونيا أبيد فلا هرا إكا كمؤمني جوكو كاي أنا مدين ببجوكو يمان تكيفي زون أتي زون في ni ezo ka mina sunya dongodo abetule ka kasise kasora mina besoro sunya de la ate zo fere atanyo gon zo fere tanyo gon zo fere ba organiser lendo barajuku kama alako wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim kafiru kana mirimbeta min duma koy herade uborogoy abe tani moyen min di kafiri ma ba sago ke na konna to yamin kadai abe yala dugu golo sanfe abe fitna wuli abe barajugu ke abe jamana sharia o changer to min kadai akana miri koye heraye koy إنما نملي لهم ليزدادوا إثما بتندما كموين دما porque جنوبودي كچايا كنا نامغا أنيرة كجمانا دو نوت مودو وكايدة نامغا جمانا دو تمودو والله ويهرا بده كفون نونية على جودة نونية كوي على جودة جمانا جودة أنغا أنيرة كولسولا ميانتار ألاكو ولهم عذاب مهين جنگ تبويه دويما بمين كنو وتكي مؤمنين لا بلا يتي عذاب مهين يقرنا يرسلا نسلما تعبالا أبدا عذاب مهين بكافر درلك كي جنگ تكسو بوياتيكا ويقول ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب مؤمن تبتشو منا على تنتي أو توتشو ولا كوي أو نانا أيلم يورد لا نو يهودي كلاي بل ما يمين تري من كم يوم من فيلم نتوم أني منافقون يجوا شيء ناتودو أملو يا يورو يندم بنا بره بانغاوي أبادو taw to to me to mina ko mba bange abante mo to fo ko na yere bena nyogondo be ka barabira mo la ka foni munafiqin ala kontun taw to nimma bo yogona hatta yumayyiza qira'atu be hatta yumayyiza al khabisa min at tayyib kan ko jugu keraw bo mauna
n'u ye ka kumakan ye n'u ka kɛwale wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghayb mais ni wagati ye ala tun tɛ se ka nin fɔ aw ɲɛna ka nin sɛgɛrɛw fɔ aw ɲɛna ala to kɛ o sɛgɛrɛ in tora yen de fo aw kana a kɛnɛ kan a ka bɔ kɛnɛ ma bɛɛ k'a dɔn karisa ye jɔn ye karisa ye jɔn ye walakinna Allaha yastabi min rusulihi man yasha mɔgɔ dɔw de bɛ yen ka bɔ cidenw na ala b'u sugandi n'a b'o sɛgɛrɛw d'u ma a t'a di bɛɛ ma ala kira sallallahu alaihi wasallam tun bɛ munafiku dɔn mais munafiku dɔ tun bɛ Madina kɔnɔ ala kira tun t'o dɔn ala bɛ fɔ ala kira ɲɛna ko e t'u dɔn ne b'u dɔn e t'u dɔn ne b'u dɔn fa aminu billahi wa rusuli ayda ala ni cidenw na ayda ala la akada cidenw na kisi yɔrɔ b'o yɔrɔ de la wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim n'a dara ala la ka sira ala ye baraji ba de b'aw ye adamaden min dara ala la ka sira ala ye ka kogo bila i ni ala sɔsɔ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ baraji ba de sɔrɔ lahara ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم مؤمن ببخلية كني على من دوما كبو على كفسمانشي على كوكا الجنة ساناي وماسو وبا afara ɲɔgɔn kan ala ko olu kana miiri k'a fɔ o ye hɛrɛw ye dɛ bal huwa sharru lahum o ye kojugu de ye parce que fɔlɔfɔlɔ la nafolo in t'olu ka nafolo ye taa tɛ ala de y'a d'u ma wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah ala ye min da u ala y'aw hakili jigi kɔ wari min bolo taa tɛ dɛ ne de y'a di ma mais n y'a di ma i ka alijini de ɲini n'a ye n y'a di ma i ka du de jɔ k'i balimaw jɔ k'i balimaw dɛmɛ k'i sigiɲɔgɔnw dɛmɛ n m'a di ma k'i ka du ci n m'a di ma o kama n m'a di ma k'i ka dugu ci ni kɛlɛ wulila miliyariw de bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa tribunal la procureur ni juge foyi tɛ foyi ni nkalon tɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ ta y'an ka nafolo ye an bɛ taa ɲɔgɔn cɔrɔ ka nkalon fɔ mɔgɔ ɲɛna wari n'a ma don ala sira la a bɛ don sɛtɛnɛ sira de la dɛ wari n'a ma don ala sira la ala t'a to i bolo a bɛ taa don sɛtɛnɛ sira de la a bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo tɔgɔ ɲuman tɛ yen baraji tɛ yen imam shafi'i ko man ruzqa al-yasara falam yanal ajran wala hamdan la ghayru muwaffaqin n'ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ min ye a tigi ma tɔnɔni sɔrɔ a ma baraji sɔrɔ lahara ala ma kunnadiya d'a ma adamaden ka nafolo sɔrɔ nafolo ba de b'i bolo e ka nafolo tɛ don foyi la fo kiiri aw ka dugu la kɔlɔn tɛ yen i tɛ se ka kɔlɔn sɛnɛ ye denmisɛnw bɛ yen u bɛ dɔrɔguta de la moyen b'i bolo i bɛ se ka sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ dilan aw ka dugu kɔnɔ ka denmisɛn 200 bila baara la u bɛ balo n'u bɔra baarayɔrɔ la u bɛ ala deli u ka se u ka so kɔnɔ ka sunɔgɔ de kɛ au lieu u ka taa kɛ dɔrɔgu fɛrɛ ye dɔrɔgu ta ni dulɔmi ye a moyen b'i bolo e dun ye duguden de ala m'o bila u ɲɛ dɛ ayi o ye min bolo ɲɛ dɔrɔn a ka kabila ni kabila dɔ bɛ kɛlɛ la ne bɛ yan o a y'a hakili sigi n bɛ batuma 2 bɛ n bolo yan n b'u ka sara bila u kɔrɔ a bɛ baara kɛ n'o ye u b'an dusu suma o tigi ka wari a tɛ foyi nafa la ka wari tɛ foyi nafa la ni perte de ala ko sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah alikama do wari min n'u bana ka di ala ma ala b'a meleku la alikama do
kuni wari mbeta ka to filta suma ko ika ifle ika na fulo fulene ate foy na filaya walillahi mirasu samawati wal ard akomme awkado kos dugukolo ni sangolo tiye tabagay ni ala de o kore na bolo min benne bolo o nyon ta bolo de ne de dugukolo ni sangolo tiye tabagay wala fitini mi be bolo ma sonka ke hada madenya sirala ma sonka ke dine sirala dala kunniya kadi alay abe adama dew deme abe dine deme kasore kan daflota parce que ala de fembe ta tiye tabagay ala de والله بما تعملون خبير هذا ما دين ببارا منك على بكرة لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير على نيوين بكما yahudiya ka kuma ka dogo suratu ali imran kono mais ala kira sigi nyogondo ala kira bararu tumba bolo marena dugu kono sigi nyogoya ani convention bunu nyogon che o be ala kira wajibi ya ni kungo minana akafu yana ayu sigi ko marina ya ambe ka dugude ambe kanga defa ni mo mi nana bi anka aban deme ni mo mi nana bi auka ambaw deme o ye dugu de yade hadna ta dina kenena nambe nyogon ka anga nyogon deme dugu baski anga nyogon dema ayode fo nunu nyana kaza fu yana ko kungodo be awa ni mo mi biseka jurudu alala ikado bi kana folo la kadi ango wuru sara oye anga lanyini yahude welela ko muhammadu ka ala e fantande abe juru yini de lawo bolo ya ka ala e fantande fenta bolo koy kuma fora yoro be fa bakar sidiq ni doye keleke aya wala katala kira fi aya so ko galondo kale ma ala aya injigi ko laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allah faqirun wa nahnu aghniya mu'minun ko ala fantai aw yenna fulo tigude ne ala ni kuma imme koy ala kira kana sere wore nyini dugu kono koy ne ka sere ya ka bori sere ya be ne ala sere ala kira mo min ka sere ya mabawa ala ko ale rede ya me sanaktubu ma qalu uyemi fu mbasabe to bonne fantande mbosabe wa qatlahum al anbiya anibu hakili jiki ku tumbe nabi wa fagami naka koro o fana sabene me bolo yawo tumbe nabi nyuma faga
بغير حق كسر تشينته نبي يوم تفرح هارين قالونا سك كمته تشينلاس كمته قالونا ونقول لهردوا أنبا فنيانا ذوقوا عذاب الحريق أولين نقول تقوي أي تسمن نكسبه ala ye fantan de fenta bula amunu ye nafolo tigi ala ko lahara mba fo ne ay tasuma nene dhalika bima qaddamat aydihim ala bu fo yana ni fenya u yore bolo e baraminke adama dem bolo de be idda ni da yi choro itebu abada wa anna allaha laysa bidhallamin lil abid aw kadu ko ala atem wasitonyo نونك كما كان سرا نو يذوق عذاب الحريق اي تسمنن وبكنو يرك بارادي على توتنيو ولي مغجمي الذين قالوا ان الله عهد الينا الا نؤمن لرسول حتى ياتينا بقربان تاكله النار مغمنكو على الله دي او ما اني الله نيو كو الله دي ni mogo mogo ka e cidei ante dayla foi ka saragaw fara ɲɔgɔn ka tasuma ka bɔ sanfɛ ka du n'an y'o ye an bɛ dayla k'e nabi ɲuman de o tun bɛ nabi ɲuman bolo nabi ɲuman dɔ tun bɛ yen ni saraka nana nabi la adama tun b'o de kɛ nabi la adama alayhi salatu wasalam ale ka manton tun b'o de kɛ ni sarakaw bɔra u bɛ taa tɔ ɲɔgɔn kan dɛ saraka ɲuman tɛ min ta ye tasuma to o jeni min ta ye saraka ɲuman ye tasuma b'o jeni o y'o de fɔ ala kɛra ɲɛna ko inna allaha ahida ilayna ala ye lahidu di aw ma alla nu'mina li rasulin an kana da tije sila hatta ya'tiyana bi qurbanin fa kana ni sarakaw ye ta'kuluhu an-nar saraka min tasuma bɛ jigin sanfɛ kan قل ألاكم محمد أفوينا قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات تدونا نني نتشي تامي وبالذي قلتم أني أيميفو تدونا ننويو وبسرغة فرنجونك تسمى بيجي سانتي أباب فلما قتلتموه من كسا يولفا nasoro ka kuma kai chiere hali ne ya ke sisa ate dala parce que chido nana ne o ya barake ama dawla o gon sante de ayu fa lima qataltum ayu fa mudela bu bayra kunu ni bandude utte ala defe utte ala defe fa in kadamuk nu yi ngalon tige ya ko galondo ni madalika ke amadalika nabi juma seyna yi baraka nanya fa ala ko faqad kudiba rusulun min qabli o yegi nabi juma chama de ngalon tige yenye ni tasliya de ala kala dimisa har nu yi ngalon tige nu ko ngalon tige lay akani toro o yeni kuma fo mo chama nyana koy rafu mo chama nyana ko ngalon tige lawdo nabi juma do جاءوا بالبينات وني آية جيلون دينانا والزبر أن السبعين فين سبعين والكتاب المنير أن كتاب بغلي دوكو توراة دونك يهودي وكباراي نيندد غبي فين وفيفو oye ukatuka chini kadro ubore yini ute foyi yini note uyeni kuma info marina kono be bora kalama ala yere kera sere ko nere ya me koy uya fatuma mina ko ne fantande ulu na politique nere ya me koy ala kera kala sere wara yini nere sere de uka kuma kay nya sabe ka ba utume mo ko faka mina fana nyo fana sabe jonde nunu yente mo nunu ko ala de lahidu duluma ko te dam wala fo ala ka nabi nyuma min bela ni saraga e tasuma ba duwa olu mo kele ndo tewa lu mo kele ndo afunya na ko nabi nyuma jole ni saraga e tasuma ba du nu ya faga
ate bakoy no yingalon tiga fana kana dimide ka bara de no jogo de ne no ye kan nabi mo ngalo tiga ayo كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور ألا وكفى لك كل نفس ذائقة الموت أفوني نكو بيبسا وتتويو بنا بيبسا na kari mɔgɔ kuma kari mɔgɔ ye a fɔ baara ka di ye a kɛ mɛ da la k'i bɛ sa i tɛ to ɲɛnamaya kɔnɔ ala bɛ se k'i jangata duna kɔnɔ mɛ n'a y'i jangata duna kɔnɔ a bɛ caman de bɔ i ka jangata la a bɛ to yen de i n'i ka baara jugu complet kana ala sɔrɔ wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama aw ka sara bɛ d'aw ma alikiyama don de bɛɛ ka sara bɛ d'i ma ɲumankɛlaw ka ta bɛ d'u ma sɛnɛkɛlaw ta bɛ d'i ma faman zuhziha ani nari wa udkhila aljanna n'u ye mɔgɔ min mabɔ tasuma kɛrɛfɛ ka t'i bila alijɛnɛ kɔnɔ faqad faz o tigi gagnera n'u ye mɔgɔ min bila tasuma kɔnɔ dun o tigi de binna a perdila wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur mahamadu ɲɛnamaya yi dunan ɲɛnamaya yi ye damu min bɛ mɔgɔ janfa de wakati fitinin don a bɛ janfa mɔgɔ min ye san 80 san 100 balo n'i y'a ɲininka a b'a fɔ ne ma mɛn ka wolo tɛ da la ko a si sera yɔrɔ la a waati bɛɛ janfa dɔrɔn dɛ sunkalo a ma hari mɛn an tun b'a fɔ a kalo kelen kɔfɛ sunkalo bɛ na sunkalo ma ban o de ye mata'ul ghurur mata'u ye arabukan na lɔgɔma de lɔgɔma min i b'a dun ou bien dumuni ko kelen min n'i b'a dun o de ye mata n'i ye dumuni kɛ an ye suguri don sisan ni 16 heures bɛ se a bɛ komi a ma deli depuis Ala y'an da a ma deli ka dumuni kɛ o de ye dumuni janfa dumuni ye dumuni min t'i nafa a tɛ mɛn i kɔnɔ a bɛ jeni ka taa o de tɔgɔ ye mata'ul ghurur la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum mahamadu ala bɛna aw jarabi a ka nafolo n'a yɛrɛ kunna n'i ye diinɛ in ta ala b'i jarabi fɛn caman na a b'i jarabi nafolo la k'i lajɛ i bɛ sabali wa a b'i jarabi den na densaya la k'i lajɛ i sigi i bɛ sabali wa a b'i jarabi i yɛrɛ kunna bana i bɛ dɔ sɔrɔ depuis san 20 dalen mais n'i taara don a ka so kɔnɔna na i b'a sɔrɔ so falen b'a bolo limaniya de la so falen b'a bolo limaniya de la foyi ma bɔ a hakili la hakili b'a cogo la foyi san 20 u b'a dɔn bɛɲɔgɔnya de kɔnɔ k'a kɔ ka wuli ka bila ka dilan sanfɛ mais n'u ye fani ka sanfɛ n'u ye mɔgɔ bila ni mɔgɔw sigilen b'a sanfɛ aw t'a miiri ko a tɛ se ka taama senw taara fanga taara mais limaniya bɛ yen a dusukun sabatilen don tɛ sira foyi ye ala kira delila ka tɛmɛ abdulahi ibn ubay ibn salul ani abdulahi ibn rawaha
ani jifu jama sigile ana tuma madina abita Saad ibn Muaz fo abe fali sanfɛ alakira tun bɛ fali sanfɛ a tɛmɛna ko salamu alaikum Abdullah ibn Ubay ko he kana fara an kan ka jama ninnu kɔnɔ dɛ to i ka so kɔnɔ i ka mɔgɔ wele mɔgɔ min ka di a bɛ tɛ sɛgɛrɛ ni mɔgɔ min ma taa i sɛgɛrɛ i kana fara an kan Abdullah ibn Rawaha sigilen bɛ o ye silamɛ ye o ko ala kira i ka kuma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye o bɛ so kelen mɔgɔ de fana ye koyi ala kira y'a ye mankan bɛ wuli ala kira tɛmɛna taara a selen Muaz Saad ibn Muaz ka yɔrɔ la a ko Abul Hubab ye nin de kɛ ne la bi de Abul Hubab ye Abdullah ibn Ubay ibn Salul de ne ye ala kira a y'a wele ni a den tɔgɔ ye o ye bonya tɔgɔ de ka bonya dɔgɔyama nin kɔfɛ dɛ ala kira taara a ma fɔ Abdullah ye nin kɛra na dɛ a ko Saad i ma ye Abul Hubab ye min kɛ ne la bi wa a bɔra ni kuma ye k'a fɔ Saad ɲɛna Saad ko ala kira tahammali sɔrɔya i bɛ sabali mɔgɔ kɔrɔ dɔɔnin sɛgɛrɛ dɔw bɛ yan duna a ɲɛ bɛ boso mɛ a tɛ fɛn ɲɛ koyi sani i kana yan an tun bɛ n'a kan ko an bɛ Abdullah ibn Ubay ibn Salul k'an ka jamana uruwa de a tun b'a fɛ ka uruwaya de d'a ma yan a ka taaju a ka fugula sanulama yi o tun bɛ numu de bolo o b'a k'a ka dilan e nalen nana o tiɲɛ bolo dɛ a ka uruwayamu de tiɲɛna bolo koyi donc ni e tɛmɛna fɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a y'i dɔgɔya kana kuma fɛ a dusu kasilen de b'i kɔrɔ a y'a sɔrɔ munafiki tɛ dɛ a y'a sɔrɔ kafirifin yɛrɛ yɛrɛ a ma sɔn ka don silamɛya kɔnɔ a donna silamɛya kɔnɔ jama cayara de a b'a dɔn ka fɔ bodɔ t'a la a donna silamɛya kɔnɔ ni da ye o kɛlen ala ye nin aya jigi ko latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum a bɛna jarabi a ka nafolo n'a yɛrɛkun na ala mɔgɔ bɛ nin jarabi wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kaseeran i bɛ tɔɔrɔ caman mɛn jifu ni mushriku la marina kɔnɔ i b'o mɛn n'i t'a la mɔgɔ b'i dɔgɔya wa in tasbiru wa tattaqu mais ni saballa ka sira ala ɲɛ fa inna dhalika min azmi al-umur o de ye koba ye mabaya tamasiyɛn ye o de mabaya tamasiyɛn ye adamaden dusukun bɛ kasi a kɔnɔ a da bɛ yɛlɛ kɛnɛ a da bɛ yɛlɛ mɔgɔ ye a natɔ dusukasi b'a la mais n'a nana mɔgɔ kumana a bɛ yɛlɛ o b'a yira ko ye mɔgɔba de ala ko ala kira kan ka kɛ dɛ n'i sabalila ka sira ala ye ka ninnu to yen o baara ye maabaya baara de kana kuma ninnu fɛ dɛ o ye fɛn o fɛn k'i la i kana dimu kɔrɔ i b'o to yen ayiwa وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير ألك وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب ومن يلهد من مورولا نوي كتابو دونك كريتشو ني جيفو على لهد من أولا لا تبينونه للناس كومنون بابلو أيا بانجي مغوي أيا بانجي مغوي أفو مغوي أنا
kafo muhammadu ala kacirende abena koma yere tumba ko cogomina sana kana wala taktumuna akana dogore nabi allah isa kuma fayina koy wa idh qala isa ibn maryam ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad ayna kuma fayina akoy sallallahu alaihi ne cirende kana obema kitabu min benye no e taurata indale mbala koy aba cirendo benan ko atoy ahmad توي أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين أن له نيتشي وكون يكرت كلام وكما كاين لا يدو كان دبي على كتابو دينكو دي نيوكو تشو كابانغي موي كوم محمد يالا كاتشيدن كوم عبد الله بن سلام يا كاتشو منا فنبذوه وراء ظهورهم وكما كاو يافلي وكو ثم قتل نابورا أنك جمالا أنتم بتوكاكو ما بوري أرابولا أنت توكاكو واشتروا به ثمنا قليلا ويدنا تا كاتشي فر ثمن قليل نينما يبرد توي كو ثمن قليل ادم دي ني سامبي وروكي يبسي سانو سودي كونو يبساو yere dale sanu soy kono ni mi la kibesa ibenyina eske be sanu so de kono pare ko so ni ala aljina kuma fo mu'minu ye qur'ana yoro aba fo khalidina fiha abe to kono de koy sayate koy kaw hakliski ko sayate parce que sayere miria o ye ko jude abi kadumini be tegay kono kage je tabi'ina do tumbe ni saya kuma foru nyana u ka organi bebe ciya u sega wuli kata matu siran ko jugu koso u ka organi bebe ciya mo bu wule ku ka jo sega jo siran ko jugu no fa ala ko fabisa ma yashtaru u yemisa ko jugu do no ye nyana ma yayi adama de min be la hara to e kanyana ma yayi desa iye ko jugu desa parce que iye fin sa mite to ibolo ina na soroya ibita kato ni sanu tonu tambi bolo ina na soroya nda abora du boy ndela itato ibisa tanai nu ya farika kaburu kono boro asayida kata bore woni bisa ma yasta وكوفي أكمنا مغورو كمنافقو أقولوا ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعل مؤمن بن سوديانيكا ابن من دوما no yobena fiyena nikele wulla obena fo muhammadu ambe ni barade bambola ka sokona de an sega tayro la de ambe ni chokole la de ambe ala ka ba fo afa allah ankum ala aytoya ubeni ni sodiano antarangalo fanyana asona ala ko la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw mɔgɔ ni ibe so mɔgɔ minnu ye ka tan d'u ma n'u bɛ nisɔndiya n'a ye i kana wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al u ma baara min fana kɛ u b'a fɛ u ka kanu n'o ye ala ko fala tahsabannahu bimafazati min al'adab kana miiri ko bɛ u bɛ dali kɛ jangata la koyi hali nkalon fo jangata bɛ yen ka nkalon fɔ dɔrɔn kana nabi ɲuman fɛ anw bɛ tan de anw bɛ tan de an bɛ tan a b'a fɔ n'a bɛ tan a ye to yan akanata nuna na obeta la karafe katafo ku yireke ma nyumaw yi la karaba fo antara annana fe maso afana tube bara mina ko la baraw nyana awa ubeta ubini sutia ala ko mo sikana kana do mo sikuna ko be sega mahamuru janfa chogomina obenne fana janfa chogola way fala tahsabannahum bimafazati min al'adab kana miriku be bolika jangata toyi jangata bumena walahum adhabun alim jangata buye min butoro walillahi mulku samawati wal ard
sangolo ni dugolo marabe ala de bolo munun ko ala inna allaha faqiru wa nahnu aghniya ala e fantande aw femba onde bolo ala ba fe ko luka kuma jabi ko sangolo dugolo ne de tay koy banaya tete mo kare ni kana folo be dugolo mi sanfe ne de tar lillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir ala bi safen bela jalala inna fi khalqi samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب سانغولو ني دوكولو دلالي سوني تلبدو تشومينا حكيبه مومينا يكانغا فاميا كوتيجي بنادي نابرو تيجي سيباتيجي دو على سيباتيجي على من يدوكولو بايلا اما بو ماتشريسلا mɔgɔ si tɛ dugukolo sanfɛ n'i b'a dan i bɛ taama avion ta ka taa yɔrɔw la ka segin ka na i tɛ dan yan adamadenw seri-serilen b'a côté bɛɛ lajɛlen na dɔw bɛ neige la dɔw bɛ funtɛni la a bɛɛ ye ala de ye ala ye ala ko la ayatin li ulil albab o ye kabako ko de kisɛw bɛ mɔgɔ minnu bolo minnu ye ko faamuya kosɛbɛ hakili ɲuman bɛ mɔgɔ la i b'a dɔn k'a fɔ sangolo ni dugukolo dilanli tile ni su bɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn sen na cogo min na k'o ye kabako ko de o ye ala ka ayaba de mɔgɔ ye hakili bɛ mɔgɔ minnu na u man k'a fɔ ko ni ala ye fanta ye ala tɛ fanta ye koyi ala fɛn bɛɛ b'a la alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim minnu bɛ ala ko suma u sigilen anu u jɔlen anu sigilen anu dalen dɔnnibaga dɔ ko nin zikiri ye sali de ye doko salite parce que ala kira ka hadisa be Imran ibn Husayn abanana ala kira taraso aka sokona ala kira ko ni sali waqti sala ni sega jobe to ka sali ni sega jobe sigi ka sali ni sega sigi ibe dai kire be sali mi aya in kunnana ala ko yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard ni be salila itemiri fe wala de doko ni ye zikru de yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub kala ko suma i jole ni sigile ni dale kala ko suma i kamiri alala ka tafakuru ki ala ka danfona o ye ala batu bade ala maden chamato ka bo sufe i ka sokona na kata so sanfala la kasigi ka ala madu dugula je dugu bebe sunoya sangolo be cogo di an bɛ dibi kono an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di ka miiro la ala ko o ye yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard wa ma khalaq wa rabbana ma khalaqta hadha batila fa ala mana kote ni dilare ni tanfe ni te mana koyre ni fe mbade ala kila tumbeni ayakala na wula sufe sana ka salijita atumbeni ayakala dongodo Abdullah ibn Abbas ka hadisa be Abdullah ibn Abbas ale banchini Maimuna o furlen tu balakala Maimuna ani Ummul Fadl ani Khalid ibn Walid ba ubes fakele bakele Abdullah ibn Abbas ani Khalid ibn Walid ba fo bani ba fakele bakele atarasi abanchini ngayorola ala kira wula sufe abora kalaba akola kira tara goloro dlolembe akasokonna na jibala atarota kata salijita kanara kantani sabasali ma wulle sana kata ayini ayade kala
كفو إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا أتمنى أين كلام أحد ترى على إيمان الله شريك مكوي سبحانك فقنا عذاب النار سنيا بإيه علي أنكسي تسمل ربنا أنتي إنك من تدخل النار فقد أخزيته نيم أمور تسمكون ياتي مولى أكو آية فلولا أكو سبحانك فقنا عذاب أنكسي تسمل يكنا دو تسمكون آية فلانا أكو ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته أنت نيم أمور تسمكون ياتي مولى على مغمور تسمكونه وكون كما كان يكافر دوا او اسلاموني كافر بيرو دو كو اسلاماني كافر بيرو هل اسلام من دون جهنم كونو كوقت دو كبو كتا الجنه كونو املو يا بالا اتيغي نيغوني نيغوي كافر من بتسمكونه كونو او كوني تسا يبتسمكونه يدمبه etazu sanfe ala be to kayura nyona abiye ibika jenina e baye abaka nonomina ba hodeni afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah atejiro dama gobe ala dumni min dama atodo dama wa kafiri beni fu ayre de amuso afa abba abeni fayana ومن جابي إن الله حرمهما على الكافرين على إني حرم يا بلوك أتنجو على إني حرم يا بلوك بل ما يتي لا حرم بل ما يتي بل ما يتي إني تري من كم يقول فيا نبي بلا كوجولا نيما سونكا أكتريا كونتيني أترى يقول سوريبي أرجونا كونو أربي تسمع كونو ibe mugode ta wakati be katajo ala konya tala huwa fi sawa'il jahim abe tasuma tamanchele la koy abafo etumba fika ne halaki koy wakati be nana na bo fanyana etumba fika ne halaki de nin tungoro ko tumbe halaki de o fara aljine dun kan bindiya dole ka jahannama dunyo be jangatala o yuka bindiya dole o yuka sara dole nunu tumbe ilaje nalumay ko nunu te nalumay wa nunu te yere sege yere faka sute nunu yewa nunu be mi fo tsika ke dina kono sansa etaro tigi sura be tasuma de kono aduna tasuma kono munde la akabara jugu atumbe wele kata bara jugu ma ni ma son katama ni isara tas ni tara cho sanfe oyibolo nema do de ni ba nema soro kala tiya kan nabi yumo tiya jaye kuma fanyana chado koy aw mo so ambeya nan tu sonan nunga kuma ya ambe betuma nyo soro ni yoro de la re ko so balmo nabi yumo be mi fanyana anga tuga ko yebe ni me amina ka barake de iseko da mahira wajibite ika fenke itseka minkede mais wajibi do ise bi ikoke ala kambe sawaba ma ala ka do wore na ana lo tew ala ka do wore na ya rabbi ala ka famiru ko nyuma ndama assalamu alaikum salam ntame de ayala me ka fojo téléphone misiri kɔnɔna a bɛ dépend i bɛ yɔrɔ min na dɛ ani a bɛ dépend a bɛ wagati min na sali wagati do wa
isile be yoro mina o jate be mina ni sali bana isile be kerela ibe se ka telefon la fo itala mais ni be sali sera mo be safala usigile ka telefon la me o te dine ko te o ye mara de adama de yere ka mara de bo ibalola mo mi mara len do to ko baraka min ye muso suturale o ye kurna ayede mo ko tse ka mo ko bolaw ki sabote o ye ala kara muso sabote o ye mo nyuma muso sabote o sabotage na be fen dor la dor isikale ne biir la isikale ti ka dina la sabotage ye ka baraji so sara do de ñu de kala sa ka fo la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum ala bena o jarabi akan na fuluna yere kuna ado de ni ini mo do ka sigi ñoo ngam min bita to ci amuso yi wahabiya o de nu flene o be fe hari be galon sir muso la ku be fani fine me tongelaw do wa fo mo yara akuma be fo be galo inya be wahabiya muso nu de tongelaw do ko be fo ya ambe bana mais nanta e ci ulu ta de ci muso ka sutura ate sutura ceo muso ka sutura ani ala de ñogon ci ala de sutura wajibi aka har na te furula aka nga ira sutura emi muso do ikanga furu a sutura lende na sutura lende na ni islam ba fana ka sutura na sutura la kungo do be sutura en ko fede o de ka jona ka kungoy be jona ka kungoy amma ko be munu na isse ko damaira ikoke ikana muso fara sutura kabila dongo da be na te mangoro fere bi abe tiga gane fere sine be yala dum ko nana a sutura le o fana mai de ba sutura ne de gu bado musoka kanga soro yoro mi ni abe se ka fanu bo na soro sokona na abe se ka fanu bo abe tama ko mi muso to be tomina o kanga ikango ke ka location yoro nyini ni so tiere bolo ika location ke yoro la i muso be se ka sutura yoro men ika fere ke hukuma ko be munu na ika se ko lu ge kana no e ko dama sokona o bi ka wajibe abeke dangara beke de abeke mo be anga dugula bi mo chama de be mu muso sutra do ambe to wakati be na mo dara ne taranga dugula samina dugu mo be tumenneni be ne wax be de mo jugu do be tande nu be nani isigile men ka soko fo be yere ko pour que ko na do ko mbuga ko makalla me wallahi billah me biya ate bay mo be ne ka kalande min be ni amuso sutaro do ateba ni chien na de ko chien na le foi te mo sikana mo le nai kana mo le nai ala kira santani sababu ke maga atumbe asali kanyesi yembele ayes kalo tani wolo lage marina anye sinembo de ba ko ko fere ala nana yele melike ko anga sali kanya sikaba ma ala kire fana tumba fe ka sali kanya sikaba de ma no ala na fela de ala wajibi tew ni abati ni awati temena ni ma sale fo itala ni asale fo itala me ka fo wajibi do wajibi di kasara otede iba sara de farda sali ko ni har na kera santande ni hagli bala ibado kana soro 24 heures imam al-Ghazali ka kitabu kono ako 24 heures daga bebe ala bolo 24 daga mugan nani bebe ala bolo leri mina ye hera ka kono ibo daga jelen soro leri mina ye bone ka kono ibe tamasiye soro kono min bayra ki bone de ke leri mina ima foyke ibo dibido soro kono ko daga mugan nani bebe ala ma dem bolo 24 heures ou 24 heures o daga be baba bila ye baraka wakati mina o tamasibe leri mi nima baraka o tamasibe leri mi ye baraka ki atamasebe
ni sali koni ala kala ka hadisa be ko armade ni sinogora salila ube yinyina nako ikasali hakili jigira la wakati mina ikasali wakati sitola sangelente sanflate sansabate be do ki kakana do ki kakana do be ke bisura tole do ko ye woleli de kaboy do ye arab kana ma fitini be femba wole o de do nyamariya kanye ma ba aba fo demise na koninke o ye nyamariya kanye kanyini nyogombolo o ye flande ye chenigenye o ye iltimasi ni be ala wole ube ni bi koroke wole o to ko dua ibi koroke wole ibi sega ngania ko koroke de ka do ngana to ndusuko na bi wole wa sega ke ibe do wude ke ala ko qur'ana ko ud'uni astajib lakum ayun wole mbaw jabi doni baga be ko ni kuma kanye silbe islamu de ma nyesinente arabuma silama be dunte arabu kame wala ni be ala wole ibe ala wole ikakandela sali kaumbe ibo fo sali kana Allahu akbar wa sali kande o te arabu kay o sali kande qad sami'a Allahu liman hamda rabbana wa lakal hamd o sali kande ala kare do wulu ke subhana rabbil ala subhana rabbil azim ni bisuko lu yolu dusi ibo lu fu ala kare ya fo ko min arab kana me tembe duguma do ke e re bi ka prolundo ite arabu kame ite do ke muna be do ko ka kande la bebe do ko ka kande alaikum salam anyo ko de sala ko be wa e be sala ko be wa wala anyo ko de sala ko be la wajibite ba kayike ki boro je salama pour que ala ki tegefa ala kala ka harisa be ko ala amalo yede be ala la ni adama de ya tege yira la ta kala golo saki ni bolo ni si ala mata har ni te sali ala mako be de na de ibe minni ni peut-être to di ma abi son do adulente islamiyya la koy ni islamay ajabi ini jabi de kaka sono shaytane ala wala ko rabbi andirni ila yawmi yub'asu shaytan iblis ay ala wala ala ya jabi ala ibem nem makoro fonni duna be bana wakati mina qala innaka minal mundarin ala kum bima kum ay ala wala ala ya jabi donc doawul dulente dine la de parce que ka ala wala o ye dine de o ye limaniya de ko ala be ala ba fi akodo adama de be duskun ikajo ala ko ala de be ala be sekanso ala be ya fanga julbugo ko e limaniya do de abe seka ke ite dine do ite islamiya do me be ibe tabuli sono fe ko ba fo ala o be ala to fo ha zikru te mina mo bolo zikru be kalande sino zikru te mi be mina mo bolo non te c'è kramo be fo aude nyala bo fo aude yala sino zikru te mi be mina mo bolo zikru be mi abe kalande ni ya kala bana me kata mo do fe ko ni nga kramo ko be zikru mina bola ka dura do be abenka ibe lahidu tay انت كرمون تيسو صابر وين قالوا لي وهي استقطاب على حساب الناس ويكير كما باي مغو كونتيدلا با في كانير كما باي مغو كونتيلا مغو تارو نالو مورو تارو بيودي اني ايمي فو سبحاني كولوسي كوني vraiment ntaka fo fenjugo mais nebe nyata la kafo nyini ni wajibi do adama de mbasa muna
la o tala o te o ye ka miiriya de ni ye mɔgɔ ye a bɛ kɔlɔsi kɛ tan ka kɛ tan miiriya dɔ de b'a la ka karamɔgɔ de y'o fɔ a ɲɛna parce que a ka karamɔgɔ bolo fɛn bɛ ɲɔgɔn kunukunu de ni ko Allahu akbar subhanallah n'i y'i ka kulusi sama n'a ye kisi hakɛ min bɔ i y'o bɛɛ don i y'a fɔ o bɛɛ de la wa o de ye ŋaniya ye a hali d'a ma fɔ yala o ye nkalon ye dɛ o de miiriya bɛ sinon kɔlɔsi Umu Salama alakira delila ka don a ka sokɔnɔ na tamurukisɛ de b'a bolo n'a ye subhanallahi fɔ a bɛ tamurukisɛ kelen bila ni alhamdulilahi fɔ alakira ko he n tɛ fɛn fɛn ɲɛna min ka fisa ni nin ye wa a ye a ka duwawu bɛ a y'a kala la hakili tɛ duwawu in na sisan a y'a kala la adada khalqi wa midada kalimati wa zinati arshi a ye min fɔ a ɲɛna o yɔrɔ de la i b'a fɔ subhanallah adada khalqihi saniya bɛ ala ye ala ka danfɛ hakɛ ani ala yɛrɛ jɛ hakɛ a n'a ye sɛbɛnni min kɛ o dawa hakɛ k'o fɔ ala kɛra ko n'i ye nin ka fisa i bɛ fɛn minnu kɛ o parce que mɔgɔw b'a miiri ko n'i b'o kɛ a bɛ komi i b'i ka baaraw de compter ko ala ka n'i namara quoi a kɔrɔtɔ ye wa n ka calculer 33 sigiɲɔgɔnya 3 pour que namara kana kɛ n na لا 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 ala kan bɛ sababa Mahamadu kuranna kala foyi t'a ɲɛ kitabu bɛ yen ko Shamsul Ma'arif al-Kubra Ahmad Tijani ka kitabu o bɛ o de tɛ kitabu tɔgɔ ye jumɛn de kitabu bɛ yen o b'a fɔ ko n'i ye min kala siɲɛ kelen a ka fisa i ka kuranna kala siɲɛ 60 Dalilul Khairat ayiwa o ye peut-être Ahmad Tijani yɛrɛ ma nin kuma fɔ peut-être mais mɔgɔ kɔni b'o de fɔ ko a yɛrɛ de ne ma kitabu ye maa sa maa ye ɲana abada mais mɔgɔw b'a fɔ k'a b'a kɔnɔ foyi tɛ kuranna zikiru sise dunna kɔnɔ min ka fisa ni kuranna kala ye kuranna kala de ye zikiru ɲuman ye mɔgɔ min bɛ se ka kuranna kodi kala hali n'a kɛra sɔra 2 sɔra 3 de i ka sigi i ka so kɔnɔ na ka kala siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 10 siɲɛ 20 i bɛ baraji sɔrɔ ale ka harifu kelen bɛ sara baraji 10 de tɛ kelen ye ya mo fira blay ni mo bla jine bena do ka dondo la ki gosi sungolo damina tuma mo do be ya peut-être la tulo be nga kumana abe ya anna chete hari ate hari metrique me fulabo do to dama ya wurdi dugu be ja desara ka wuli ka jona ya ne de mobili dama kana moli ta katana e kata ko chendi na ma to nu ta to ko ne jine to de ni ma dabila bi fa bi do le ko hali siya ma kene ya wallahi ala kambe sawa foyi t'a la jɛgɛ tɛ faga o mɔgɔ tɛ jɛgɛ faga o ala kɛra ka hadisa bɛ ko uhillat lana maytatani wa daman ala ye su 2 daga ye a ye joli 2 daga ye su 2 in ye jɛgɛ ani to n'i ye to min na i b'a a faraw bɔ a la k'a fili tulu kɔnɔ n'a mɔna dɔrɔn i b'a ɲimi t'a faga jɛgɛ fana tɛ faga koyi. Salaam alaikum.